Aw ni yantuma haya bismillah Demes TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Bi ye juma ye janvier kalo tile 2 san 2026 aw ka don kibaru ni y'o wagati selen. Foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu daw kulo ka olu dɔw bɛ tali kɛ. Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 31 san 2025 an ka Mali état major général bɔra ka communiqué belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo la k'a fɔ k'an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw fo ka fara duguma kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni kan k'olu ka jamana kɔlɔsili dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ye opération belebele dɔw yɛrɛ kɔni kɛ opération min yɛrɛ kɔni na u ye sebayaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ sabula a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni ka bamaju wale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na opération ninnu yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana région dɔw yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ Kidal Fana kan ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni opération baw yɛrɛ kɔni kɛ o localité ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bamaju wale maa ninnu yɛrɛ kɔni fanga dɔgɔya kosɛbɛ k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ bamaju wale maaw ka ministre yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka caman ba yɛrɛ kɔni fara u ka intervention yɛrɛ kɔni kan. Ko bamaju wale maaw ka menace yɛrɛ kɔni kama an ka Mali jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni ye bataillon d'intervention rapide maaw yɛrɛ kɔni sen don an ka jamana lakanani ko yɛrɛ kɔni na o ko hokumu yɛrɛ la min yɛrɛ kɔni ye kulukoro bataillon d'intervention maaw yɛrɛ ka promotion naaninan yɛrɛ kɔni k'olu ka formation baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ na walasa olu bɛ se ka labɛn cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka taga an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ terrain yɛrɛ kan. Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 ko kun ye organisation de la société civile ale ni cakɛda minnu yɛrɛ kɔni sigilen don an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni ka jamana wari kɔlɔsi ale ni ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ ko ni cakɛda filaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔnya belebele yɛrɛ kɔni kɛ o don kofɔlen yɛrɛ kɔni na organisation de la société civile ma u ka siège yɛrɛ la k'u ka ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kun ye walasa u ka se ka taa fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni bila sen kan cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka dankari yuruguyurugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la an ka Mali jamana kɔnɔ. Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 31 san 2025 ko kun ye ONAPIMA maaw ka session ordinaire seginna yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni ye maa yɛrɛ kɔni tun ye an ka jamana kɛnɛyako ministre yɛrɛ kɔni bolo ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko colonel major Assa Bajalo Touré k'u ka o session ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛra ministère salle de conférence yɛrɛ kɔnɔna na. Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 ko Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko Burkina gouvernement maaw yɛrɛ fana ye sariya dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan min na u y'a yira k'a fɔ ko a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ ko États-Unis jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni ka na Burkina jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale ka wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ tali dɔ ye min na Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ Afrique jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni ka don ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o jamana ninnu yɛrɛ kɔni cɛla AES jamana saba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a la an y'a ye k'a fɔ ko min ye an ka Mali jamana ye ale ni Niger olu yɛrɛ kɔni bɔra ni ka jaabili yɛrɛ kɔni kɛ Donald Trump ale ka nin ko in na sisan turu yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kan olu yɛrɛ fana filɛ nin ye k'u ka décision yɛrɛ kɔni ta o ko in na min na u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana t'a yamaruya k'a fɔ ko États-Unis jamana kɔnɔden yɛrɛ fana kana se olu ka jamana kɔnɔ. Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 Niger jamana fintigilakaw ye laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'u ka fintigilakaw ka opération dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ opération minnu yɛrɛ kɔni daminɛna kabini décembre kalo tile 22 ka taa bila décembre kalo tile 30 yɛrɛ kɔni na ko opération ninnu yɛrɛ kɔni na k'u ka fintigilakaw yɛrɛ ye sebayaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ sabula a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni ka bamaju wale maa caman yɛrɛ kɔni minɛ ale ni ka caman yɛrɛ fana bana u ni na ni kunnafoniyaba ne b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala u ye an ka bi do kibaru kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 31 san 2025 an ka Mali état major général bɔra ka communiqué belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na a bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ladɔnniya k'a fɔ k'an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ka fara an ka duguma kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni kan k'olu ka cidenya baara dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ye opération belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bamaju wale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ko Kidali ni Fana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye u ka opération yɛrɛ kɔni caya yɔrɔ
yɔrɔ la sabula u ye farabu jugumanbaw yɛrɛ de kɔni kɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'a ɲɛsin bamaciwale maaw ma k'u ka opération ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni ma se ka fanga fosi yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ni ka tajuru sara yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka décembre kalo tile 30 san 2025 opération belebele yɛrɛ kɔni kɛra Fana zone yɛrɛ de kɔnɔna na k'u ka mission de reconnaissance dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ an ka jamana fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye bamaciwale maaw dɔw yɛrɛ kɔni ye ni o maa ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ taa fo maa 30 bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ moto la u kun bɛ k'u kun da ka taga Sunsan kungo kɔnɔna yɛrɛ la ko wagati yɛrɛ kɔni na an ka jamana fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye farapu juguman yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin o bamaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni ma Falako Nord yanfan yɛrɛ la k'u ka o farabu jugu yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni ka bamaciwale maa 30 in bɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ani k'u ka moto caman yɛrɛ kɔni tiɲɛ état major général tilala tuguni k'a ladɔnniya k'a fɔ k'u ka kɔlɔsili dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye bamaciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni ye u kun bɛ ka boli ka taga u dogo cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka taga u ka wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ Amazera kan localité yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko wagati yɛrɛ kɔni na an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni farapu juguman yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin o maa ninnu yɛrɛ kɔni ma ko nka ko wagati kelen yɛrɛ kɔni na an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni farapu jugu yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin o bamaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o bamaciwale maa ninnu ka jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni faga ani ka u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen fana tiɲɛ k'halisa an bɛ to an ka jamana région 8 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ka kɔlɔsili dɔw yɛrɛ fana senfɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni na k'u tagara bɔ pick-up dɔ yɛrɛ kɔni ka Telabi Ouest yanfan yɛrɛ kɔni na ni o yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ Kidali Nord yanfan yɛrɛ de la ko bamaciwale maaw yɛrɛ de kɔni kun tagara o pick-up yɛrɛ kɔni dogo o yɔrɔ yɛrɛ la cogo min yɛrɛ kɔni na an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kana na se ka o pick-up yɛrɛ kɔni ye sabula ko fɛn cita caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ pick-up yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko waati min yɛrɛ kɔni na an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni tagara bɔ pick-up yɛrɛ kɔni kan k'u ye farapu juguman yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin pick-up yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka pick-up yɛrɛ kɔni ci ani a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen ko Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka jamana sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ka kɔlɔsili baara dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ ko kɛra sababu ye ni ka taa bɔ bamaciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu kun bɛ a taara sud yanfan yɛrɛ de fɛ k'u ye farapu jugumanba yɛrɛ fana kɛ k'a ɲɛsin o bamaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni ma o fana kɛra sababu ye ni ka bamaciwale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ani k'u ka minɛn caman yɛrɛ fana tiɲɛ Mopti région yɛrɛ fana kɔnɔna na an ka jamana fintigilakaw ye opération belebele yɛrɛ fana kɛ ni k'a ɲɛsin bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ fana kɛra sababu ye ni ka bamaciwale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na k'u ka opération yɛrɛ kɛra n'u Bozo Nord Est yanfan yɛrɛ la k'u ye opération wɛrɛ fana kɛ Jafarabe Nord Est yanfan yɛrɛ fana la k'u ye farapu juguman belebele fana kɛ k'a ɲɛsin bamaciwale maaw ka jɛkulu filanan dɔw yɛrɛ fana ma minnu kun bɛ Jafarabe Nord yanfan yɛrɛ la an ka Mali jamana état major général des armées yɛrɛ kɔni ye hakilinasigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka caman yɛrɛ kɔni fara u ka cɛsiriw yɛrɛ kɔni kan jamana lakanaliko yɛrɛ la wa fana k'u bɛ continuer ni ka u ka farapu jugu yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni ma an ka Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na k'a sababu kɛ bamaciwale maaw ka menace yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka caman ba yɛrɛ de kɔni fara u ka cɛsiriw yɛrɛ kɔni kan u ka o cɛsiri ninnu yɛrɛ dɔw sababu yɛrɛ kɔni na u ye bataillon d'intervention rapide maaw yɛrɛ ka jɛkulu yɛrɛ kɔni sigi n'u ye olu yɛrɛ fana bila cogo min na olu fana bɛ se ka taga an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka opération yɛrɛ kɔnɔna na u ka mission fanbama yɔrɔ yɛrɛ fana ye min ye u ka se ka taga se an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la teliya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kami wagati min na i n'a fɔ ko bi centre d'instruction Boubacar Sadassi ni o bɛ Kulukoro k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bataillon d'intervention rapide maaw yɛrɛ ka promotion 4 yɛrɛ de kɔni bisimila ni olu ka formation baaraw yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ k'u ka o formation ninnu yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'a la wa fana a formation fanba bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sinsin teliya ani déplacement kɛcogo yɛrɛ de kan ko gendarmerie nationale maaw ka instructeur de bɛ ka formation yɛrɛ kɔni kɛ ni promotion kura maa ninnu yɛrɛ kɔni kun k'u b'u kalan moto yɛrɛ kɔni bolicogo yɛrɛ de la walasa u bɛ se ka taga se an ka jamana zone dɔw yɛrɛ kɔni na zone min yɛrɛ kɔni sɔrɔli yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ u bɛ se ka taga se o zone ninnu yɛrɛ la teliya kɔnɔna na
u ka formation programme nunu yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛna u kalan fɛn caman yɛrɛ de la i n'a fɔ u ka se ka pan dingɛw kunna gabakurun pɔnw fo ka taa se barrière yɛrɛ kɔni ma k'u ka se ka moto yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni pan u ka se ka déplacement yɛrɛ fana kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ maa si yɛrɛ de ma maa si degun ani ka se k'u dege feere minɛli teliya yɛrɛ fana la ni faratiba yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ la k'ali n'a sɔrɔ bataillon d'intervention rapide maa nunu kan ka bila ka taga zone minnu yɛrɛ kɔnɔna na ni o zone yɛrɛ kɔni ma se ka lakɔdɔn ko nka u ka baaraw yɛrɛ kɔni dɔɔnin don ko bataillon d'intervention rapide maaw yɛrɛ ka baara sigilen don fɛn saba yɛrɛ kɔni kama ka déplacement kɛ teliya la k'u former ka ɲɛ ani u ka se ka to mɔgɔw yɛrɛ kɛrɛfɛ wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'u jɔyɔrɔ yɛrɛ de an ka jamana kɔnɔna na u ka se ka caman yɛrɛ kɔni fara lakanako yɛrɛ kɔni kan ani ka bamajɔlen maaw jateminɛ kosɛbɛ an ka mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na u ka centre de formation ɲɛmɔgɔba ni ale tɔgɔ de ko colonel major Boubacar Sermé ale ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin ni promotion kura maa ninnu bɛɛ lajɛlen ma a ye hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko bataillon d'intervention maaw yɛrɛ ka jɛkulu yɛrɛ kɔni sigira walasa k'an ka jamana fintigilakaw ka baarakɛtaw yɛrɛ taga ɲɛ kosɛbɛ walasa u bɛ se ka dankari ka bɔ gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la menace minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ka ɲɛsin an ka mali jamana ma k'ale yɛrɛ kɔni bolo ko ni promotion naaninan yɛrɛ bɛ an ka jamana autorité maaw ka cɛsiri yɛrɛ de yira an ka armée ka baara taga ɲɛ kow la k'u y'u ka nin baara ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kuncɛ ni démonstration dɔw yɛrɛ ye min na stagiaire minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka formation kalaw yɛrɛ kɔni kɛ olu ye moto dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka yirali yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka o yirali yɛrɛ kɔni ye an ka jamana fintigilakaw ka baara taga ɲɛw yɛrɛ de yira wa a b'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ ye an ka jamana lafasalikɛbagaw yɛrɛ kɔni ko fangaba yɛrɛ de b'u la wa fana u labɛnnen don ni ka jaabili yɛrɛ kɔni kɛ teliya kɔnɔna na tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 ko organisation de la société civile maaw ni an ka jamana cakɛda minnu ka baara yɛrɛ de ka jamana wariw kɔlɔsi ani ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni kɛ k'olu ye ɲɔgɔn ye belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ o don kofɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna organisation de la société civile maaw ka siège yɛrɛ la k'u ka ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun ni walasa u ka se ka taa kuma ɲɔgɔnya dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ka fɛɛrɛ dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka dankari yuruguyurugu fɛn bɛɛ lajɛlen na an ka mali jamana kɔnɔ wa k'u ka laɲini belebele yɛrɛ de u ka se ka faso baarakɛlaw ani minnu yɛrɛ tɛ faso baarakɛlaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka baara yɛrɛ kɔni kɛ cogo min yɛrɛ la madame Traoré Nana Sisoko ni ale ye PFLM maaw ka vice président yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ an ka mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'o tɛ kuma gansan yɛrɛ ye nka ko jagoya yɛrɛ kɔni don jamana marabaaw bolo wa fana ko u bɛ fɛ ka jamana kɔnɔdenw n'u hakili yɛrɛ kɔni yira ɲɔgɔn na cogo min yɛrɛ kɔnɔ u bɛ se ka yuruguyurugu yɛrɛ kɔni dabila an ka mali jamana kɔnɔ k'ale yɛrɛ kɔni bolo ko yuruguyurugu yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana fanga dɔgɔya wa a bɛ danayabaliya yɛrɛ bila jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fan fɛ jamana ka baarakɛtaw yɛrɛ fana a b'olu fanga bɛɛ lajɛlen fana dɔgɔya kosɛbɛ u ka nin ɲɔgɔn kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na an ka jamana service caman yɛrɛ kɔni tagara ni ɲɔgɔn yɛrɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ bureau du vérificateur général l'office central de lutte contre l'enrichissement illicite ni olu ye o clé maaw ye contrôle général de la service public le pôle national économique et financier fo ka taa se organisation de la société civile maaw ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ni ɲɔgɔn kɛnɛ kan min m'a yira k'a fɔ k'u ka ni ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'a la madame Traoré Nana Sisako ka kɔrɔfɔ la a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni tigɛlen don yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigilen don sen kan wa k'a bɛ ka labaara ka ɲɛ fana an ka jamana kɔnɔ ko nka ko walasa fanga yɛrɛ kɔni ka bonya fo ni acteur bɛɛ lajɛlen yɛrɛ farila ɲɔgɔn kan ni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka kolo sigi sen kan ka ɲɛ a y'a yira k'a fɔ k'u ka ni ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni tɛ u kana kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni falen u ni ɲɔgɔn cɛ ko nka k'a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni u ka jɛɲɔgɔnya dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan min yɛrɛ kuntagala bɛ janya kosɛbɛ ani jɛɲɔgɔnya jɛlen fana service de contrôle de l'état maaw ni société civile maaw ni ɲɔgɔn cɛ madame Gundo Sisoko ni ale ye kafo ɲɛmaaba yɛrɛ ye maa fɛn fɛn min yɛrɛ kɔni kun bɛ wa ni ɲɔgɔn ye kɛnɛ yɛrɛ kan a ye foli belebele yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma a yira k'a fɔ k'u ka ni ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ye projet belebele de ye projet min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni caya organisation de la société civile
Eta a n'a ka partenaire bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Maa minnu kun bɛ ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na, olu y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini yɛrɛ de o ye kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni kɛ u ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan. Ni ka kumaɲɔgɔnya baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila sen kan walasa danaya, jɛlenya ani responsabilité yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ an ka jamana citoyen ni an ka jamana institution publique ni ɲɔgɔn cɛ. Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 31 san 2025 ko kun ye ONAPIMA maaw ka session ordinaire seginna yɛrɛ de min ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka jamana kɛnɛya ko ministère yɛrɛ bolo ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko colonel major Asanba Jalo Touré k'u ka ni session yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnya yɛrɛ kɛra ministère salle de conférence yɛrɛ de kɔnɔna na k'u ka cérémonie dayɛlɛli yɛrɛ kɔni kɛra ONAPIMA maaw ka ɲɛmɔgɔba ɲɛna ni ale tɔgɔ de ye ko madame Kone Sisi Odile Dako fo ka taa se administrateur caman yɛrɛ fana ma k'u ka ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ y'u ka administrateur yɛrɛ kɔni k'u ye a lajɛ ONAPIMA maaw yɛrɛ jaabi min sɔrɔ ani u ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni kɛ gɛlɛyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ONAPIMA maaw ye gɛlɛya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna na u kumana budgetw kan ani u ka situation financière yɛrɛ fana kan projet minnu yɛrɛ fana kan ka sigi sen kan u ye kumaw yɛrɛ kɔni kɛ o projet ninnu bɛɛ lajɛlen fana kan colonel major Asanba Jalo Touré ale ka discours daminɛtɔla yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko ONAPIMA yɛrɛ ye taamasiyɛn belebele yɛrɛ de wɔ fana ko nafa belebele yɛrɛ de b'a la an ka Mali jamana kɔnɔ k'ale yɛrɛ kɔni bolo kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko pupille 200,000 ani 204 yɛrɛ kɔni bɛ ONAPIMA maaw yɛrɛ bolo minnu bɛ jamana ka dɛmɛ yɛrɛ sɔrɔ wagati caman a y'a yira k'a fɔ ko san tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na ko ONAPIMA maaw yɛrɛ ye baara belebele yɛrɛ de kɛ k'u tagara visite yɛrɛ kɔni kɛ denbaya 295 yɛrɛ de la walasa u bɛ se ka taga dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ pupille denmisɛnninw yɛrɛ ye k'u ye visite 385 yɛrɛ fana kɛ école dɔw yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa lajɛ ni pupille denmisɛnnin ninnu yɛrɛ bɛ ka kalan kɛ ka ɲɛ ani k'u ka kalanko yɛrɛ fana basigi ka ɲɛ a laban yɛrɛ la k'u ye pupille denmisɛnnin 326 yɛrɛ fana inscrit min bɛ ONAPIMA maaw ka baara kɛcogo ɲuman yira ani u ka cɛsiri yɛrɛ fana yira hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw yɛrɛ fana ka ca an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nin wagati yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin baara fɛn fɛn min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ko b'a yira k'a fɔ ko ONAPIMA maaw yɛrɛ jɔntɔnen don kosɛbɛ nin denmisɛnnin ninnu yɛrɛ la ni o denmisɛnnin ninnu ye denmisɛnnin n'u u ka di jamana yɛrɛ kosɛbɛ o kɔfɛ a ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin ONAPIMA maaw ka ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ yɔrɔ ani a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yɔrɔ u ka san 8 baaraw yɛrɛ k'a ɲɛsin pupille denmisɛnninw yɛrɛ ma a y'a yira k'a fɔ k'olu sababu yɛrɛ de kɔni na pupille denmisɛnnin caman yɛrɛ kɔni sera ka enregistrer wa financement yɛrɛ fana bɛ ka kɛ u ye wa k'u ka kalanko n'u ka kɛnɛyako bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la dɛmɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɛ ka kɛ olu yɛrɛ ka bɛɛ lajɛlen sababu yɛrɛ kɔni bɔ olu yɛrɛ de yɔrɔ an bɛ aw hakili lajigin k'a fɔ ko ONAPIMA maaw yɛrɛ kɔni cakɛda belebele yɛrɛ kɔni minnu ka baara yɛrɛ de ka jamana ka pupillew k'u lakana ani k'u janto la ka ɲɛ ni o pupille ninnu yɛrɛ kɔni ye yatimɛw yɛrɛ de minnu bangebaaw yɛrɛ kɔni tora fasoko yɛrɛ de la walima somɔgɔw yɛrɛ tɛ minnu yɛrɛ la pupille denmisɛnnin ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye o maa ninnu yɛrɛ de tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 Burkina Faso gouvernement maaw ye laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na o y'a yira k'a fɔ ko a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ tuguni ko États-Unis jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni kana olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa min yɛrɛ fana olu ka visa yɛrɛ fana ko yɛrɛ kɔni tɛ di États-Unis jamana kɔnɔden yɛrɛ kɔni ma k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ka wagati tɛmɛnen décision yɛrɛ kɔni tali min n'a yɛrɛ k'a fɔ ko a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ Afrique jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni ka don ale ka jamana kɔnɔ o jamana ninnu yɛrɛ kɔni tɛ la AES jamana 3 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a la nka wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na an y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana ale ni Niger yɛrɛ olu yɛrɛ fana bɔra ni ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin Donald Trump yɛrɛ ka décision yɛrɛ kɔni ma sisan nin Burkina Faso ale yɛrɛ fana ka jaabi yɛrɛ fana la k'a ɲɛsin États-Unis yɛrɛ ma ko Burkina Faso ka nin communiqué yɛrɛ kɔni signé u ka jamana ministre des affaires étrangères yɛrɛ de fɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré a y'a yira k'a fɔ ko nin décision yɛrɛ kɔni ye tajuru sira décision yɛrɛ de ye sabula États-Unis fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye nin décision sugu yɛrɛ kɔni ta
o fɛ olu yɛrɛ fana u ta yɛrɛ de sara États-Unis yɛrɛ kɔnɔna k'a ka ka jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn bonya ka bɛɛ t'i danbe yɛrɛ la ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni bɛn yɛrɛ kɔni bɛ don jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Minisiri y'a yira k'a fɔ ko min ye Burkina Faso ye k'a bɛ continuer ni k'a ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɛ ani jamanaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ a ka intérêt bɛ o jamana yɛrɛ fɛ ko nka ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ kɛ jɛɲɔgɔnya dalakɛɲɛ yɛrɛ de ye k'u ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna na jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka a to kɛlɛ ka intérêt o bɛɛ lajɛlen bonya. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Burkina Faso ye ale yɛrɛ fana bɔra ni ka jaabili yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma ka sababu yɛrɛ kɛ États-Unis ale kɛ wagati tɛmɛ décision taliw yɛrɛ kɔni min na y'a yira k'a fɔ ko a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ ko Afrique jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni ka se ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o jamana ninnu yɛrɛ kɔni cɛla min na Burkina yɛrɛ b'o la Burkina Faso jamana yɛrɛ fana jaabili kɛ o ko yɛrɛ kɔni na ko k'a ta tarata tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na k'a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ olu ka visa walima États-Unis jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni ka se ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nin b'a yira k'a fɔ ko min ye AES jamana sababu yɛrɛ ye ni olu ye Mali Burkina Niger yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 30 san 2025 Niger fintigilakaw bɔra ka laseli belebele dɔw yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ka fara duguma kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kan k'olu ka cidenya baara dɔw yɛrɛ kɔni senfɛ minnu yɛrɛ kɔni kun daminɛna décembre kalo tile 22 ka taa bila décembre kalo tile 30 yɛrɛ kɔni na ko o cidenya baara ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ min y'u ka fintigilakaw yɛrɛ k'u ye opération belebele dɔw yɛrɛ kɔni kɛ opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra u bolo sebayaba yɛrɛ de ye sabula k'u ka opération ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ u ye frappe jugu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin bamaci wale maa dɔw yɛrɛ ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka bamaci wale maa 40 yɛrɛ de bɔnɛ o ni na ale ni ka maa 96 yɛrɛ fana minɛ ni sigasigana yɛrɛ kɔni kɛ bɛ olu yɛrɛ la k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni dɔw bɛ olu ni bamaci wale maaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u ka fintigilakaw ka bilan min yɛrɛ kɔni carila u ka jamana kunnafonidisobaw yɛrɛ kɔni na o bilan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirannen don k'a fɔ k'u ka opération ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye bamaci wale maaw ka fɛn caman yɛrɛ de sezi olu ka minɛn minnu yɛrɛ sezi olu bɛ tali kɛ marifa 23 marifa chargeur 10 ani kɔ yɛrɛ kɔni kan kɛlɛkɛminɛn caman fo ka taa se fɛn citan 1778 ani 78 yɛrɛ kan k'u ye produit dɔw yɛrɛ kɔni ni produit minnu yɛrɛ yamaruyalen tɛ ko kun bɛ taa fo carton 1732 ani 32 yɛrɛ de la cannabis 194 ni o ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ de ni a ma danga k'u ye tasumafɛn litiri 17 yɛrɛ fana minɛ minnu ma don sariya yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka opération ninnu yɛrɛ fana kɔnɔna na k'u tagara bɔ fɛn pɛrɛnta dɔw yɛrɛ kɔni ka min yɛrɛ dilanna ni tɛgɛ yɛrɛ kɔni o sigiyɔrɔma 2 yɛrɛ kɔni ka k'u ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ci u ka opération yɛrɛ senfɛ ni ne bɛ dan sigi an ka bi don kibaru kan m'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.